hinɛ ni yala nana nana umane te kuma nana fa ya bulu de kan na foko bili bare min ngena ni mo son ki balmala ha is wallahi ne be ela chugumna eti balman me in alama dinati ne siro ke ka bulu ko bi banda bulu ne ma o shima ke fe ibi kila ta fo tinya ni ko ne ma kila o koro itende be kila ka churu tuni o fene balman ha ni bulu mo balman ko anga hine nyono be ite hine la kumash e to ko ne to churu ala kama ni tende ne kan na churu nena ne yɛrɛ bɛ ɲininka o balima yɛrɛ kɔrɔ balimaya kɔrɔ fɔ morifiya an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn makari n bɛ kuma si e tɛ hinɛ ne la dɛ e bɛ ne tɔ coron ka jigin dingɛ kɔnɔ de awɔ e tɛ balima ɲuman ye nena i ye tiɲɛ fɔ balimaya kɔrɔ de ka hinɛ ɲɔgɔn na ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ nka diɲɛnatigɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ yeli kɛ ni dɔ ye cogo di ne bɛ se k'a fɔ ye ne ta in tɛ juguya ye ne bɛ k'a kɛ e yɛrɛ de kama ne nana buɲɔgɔn ta k'a d'e ma sisan e bɛna se ka kɛ kalankɛlaba ye ne dun b'a fɛ e ka kalan kɛ ka diplôme baw sɔrɔ sini ma sinikɛnɛ ma i ka se ka k'i yɛrɛ ye nka n'i tila k'a fɔ ko ne ye mɔgɔ jugu ye an bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ wa nɛn ka di i mana kuma cogo cogo f'a ka da sɔrɔ ko fɔ e ta in to ye dɛ e ta ye juguya yɛrɛ yɛrɛ de juguya kɔda k'i bɛ n'i ka discours ninnu kala k'i bɛ lavage de cerveau kɛ ne la o tɛ se ka kɛ ne la dɛ ne yɛrɛ b'a dɔn désormais ne kan ka min kɛ ne man kan ka min kɛ ne b'o dɔn déjà ka ban o de kama e kɔyɔla man di ne ye n'i dun bɛ Bɔkari kɔ o bɛ fɛn bɛɛ to ne ta la wa a kɛra ne nɔ fɛnɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ne ye ne b'a fɔ o de ma ko fɛli ale de bɛ ne fɛ ni na kanu yɛrɛ yɛrɛ la o ye fɛli de ye o ye hakilina de ye ani o ye tiɲɛ o tɛ kelen ye ne kɔni fɛ ni ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ mɔgɔ fɛ i man ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ a tigi ye n'i dɛsɛra ka tiɲɛ fɔ ye dɔrɔn i y'a janfa nka problème t'a la ni Bakari de nɔfɛ yala ka di ye i bɛ se ka taa Bakari nɔfɛ ne kɔni ne bɛna so fɔlɔ. Isuf mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i masaw y'i kɔnɔ n'o tɛ walahi Bura ka nin furu nege foyi de tɛ ne la ala ni ne masaw y'a dɔn k'a fɔ ko ne de bɛna n terikɛtɔgɔ kɛ walahi u tun tɛ ne di Bura ma u t'a jogo dɔn Bura dɔgɔnin bɛ kɔlɔkɔlɔ n'a wari d'a ma Bura bɛ t'o wari bɛɛ don sungurubaw la ala ne bɛ yan kɔngɔ bɛ ɲini ka na ne faga ni n ka salati min ɲini o n b'o maɲumantɔ ko la ala ne ni Bura ka kuma bɛ ɲɛ tɛ se ka fɔ sa ne ni Bura bɛ tile ka caciri de tourner yan nɔ mais min tɔɔrɔ ne k'an yɛrɛ balo de bɛ k'an tɔɔrɔ kosɛbɛ Bura ka ko bɛ ka nege bɔ ne na ka taa fɛ dɛ Bura ka ko bɛ ka nege bɔ ne na yɛrɛ de ni ne ko n k'u ka nin furu in dabila sisan dɔwɛrɛ tɛna fɔ ko ne tɛ furu ɲɛ wa a terikɛ in sɔnja min bi ne minɛ ginɛ kɛ in sɔnja bi ne minɛ sa n'o nana yan nɔ ne bɛ kɔrɔ wa ne bɛ kile bi wa ne t'a dɔn nafigiya ne ka furu bɛna to nin maɲumantɔ ko la ta ala a muso sɛgɛnna furu la sa n'i ma furu kɛ k'i tɛ sɔn furu ma n'i ye furu fɛnɛ kɛ kara ne bɛ se ka den sɔrɔ nin kan o tɛ k'an yɛrɛ ta ka tila ka den ta ni kelen don o ka nɔgɔn Allah nse boy ni yɛrɛ bɛ kuma misɛnmisɛnnin na yɛrɛ ma mun de kɛra Isif ni falen tɛ ɲɔgɔn na wa dusukasi de bɛ ɲini ka na ne faga yan nɔ su man di tile man di Allah ma boy mun ye tuguni sa Isif e yɛrɛ tɛ denmisɛnnin wɛrɛ dɛ o tuma e ɲɛ tɛ ko bɛɛ la hali sisan e na ne filɛ nin ye ne bɛna mun de d'e ma e k'a dun
fo nga salati do gilan ka di ma i ko bili nugu la ni salati du ne ka salati feere ta bain igi bolu la disula iga sabali ni ala sɔnna nin bɛɛ bɛ wan don dɔ komi congé yɛrɛ bilatɔla do ne bɛna baaramisɛnnin minnu kɛ m'a wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na bɛɛ di kelen ma i b'a bɛɛ di hali dɔrɔmɛ kelen n t'a minɛ i la i y'a mɛn sabali e n den ne b'a dɔn i b'o kɛ ne ma den sɔrɔ i fa ka furu la i y'a ye ne bɛ furu in na ka na se bi ma a sababuya ye e ye nka n bɛ dugawu k'i ye n den i bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya i ye ala k'i jugu cɛ ala ka n'i jugu si la i ka laɲini ye fɛn o fɛn jɛnatigɛ kɔnɔ ala k'a bɛɛ nɔgɔya i ye nafolo b'ala bolo ala ka nafolo nɔgɔya i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ ala bolo n bɛ ala deli a ka hɛrɛ caman d'i ma taa saki bila i ka na n ka dumuni dilan ka d'i ma nɛnɛ dun a bɛ yen nɔ basi t'a la kɔni basi foyi t'o la a ka hakili to ɲɔgɔn na dɛ awɔ n y'a mɛn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ ne don koyi k'i tɛ den dɔ wolo mɛ i b'o tɔnɔ dɔn e ni cɛnin ye ne bonya sa Sanata ni muso ko in Sanata a to mɔgɔ ka lafiya samɛ ka na i bɛ kule ni tɔgɔ ye tantɔ ne kɛra Sanata ne de ye furu ye ne furu Sanata i tɛ jisumani k'i koliji la i ka sabali wallahi falenguruni yɛlɛma ka di ni e ye i tɛ sabali bura don o don kule ci ne t'a ɲɛ i kulo b'a la dɔ kɛra mankanba in na ten tɔ sa a ma daminɛ fɔlɔ diɲɛ ma don o don e de bɛ kuma na mɔgɔ da la diɲɛ ma don o don min ye kuma ko ye a b'o kɛ kuma ko ye min tɛ kuma ko ye a b'o kɛ kuma ko ye ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la a ma daminɛ fɔlɔ en tant que i bɛ ne kunsigi la i bɛ ne ka kuma mɛn en tant que e ma yɛlɛma ni n ye kuma dabila ala kana barika don na i tulo bɛ na n'i yɛlɛmana don min na n b'a jɔ n'i m'o kɛ fɔ ni n taara n da kaburu kɔnɔ don min ni min b'i fɛ kɛ o fɔ ni kuma ɲɛnama yɛrɛ tɛ ne ka wuli ka taa ne de t'i ka malangolo ye sa ne m'o f'i ɲɛna an ka nin tɛ baasi ye n bɛna taa n balimakɛ lajɛ Serifu ne dun ɲɛ b'i biribirilen na i ka salati kunna n b'a dɔn foyi ko t'i kɔnɔ ka t'i sigi sirada la kɔ nka e ka sabali e ka to du kɔnɔ yan yanni ne ka sigi n bɛ taa Serifu lajɛ sabu hali n'a ma dɔgɔkun kelen dafa a kuma janya na dɛ n'a ɲɔgɔn ye n cɛ ayi n bɛ taa ka taa n sen jɔ a ka so hali ne sugura la k'a fɔ ko ne bɛ n sigi du kɔnɔ yan nɔ ka n ka salati feere ta tun bolo i bɛ da la n'i sugura la i bɛ wuli i bɛ tila ka sigi k'i da ka segin sugu in kan n'a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ n ka salati to so kɔnɔ yan nɔ k'an sigi n ka salati feere ta bɛ n bolo i y'a mɛn don o don e b'a fɔ ko ne ka salati dilan ka di ma n ko ne bɛ nin feere de ka taa dɔ wɛrɛ ta ka na e y'a dilan ne b'a dilan daji de la ne t'a dilan daji la koyi ne bɛ ka wari min ɲini ne bɛ salati dilan n'o de ni mɔgɔ min nana yan nɔ o bɛ ne sigiyɔrɔ dɔn bɛɛ bɛ ne ka feerekɛyɔrɔ dɔn ni min mago bɛ n na o bɛ sɔrɔ n ka feerekɛyɔrɔ la ne tɛna kɛ gardien ye dɛ ayi basi y'a bɔrɔ de kɛ fiya e de ma woro tan don ne la sa wa ani so ani n fa tɛ juru sara o ye kelen Sanata i t'i miiri i tɛ sabali Alahu akibaru nka ne kɔni bɛ min dɔn walahi e ka nin salati tɛ yan falu b'a tɔ dun e ma kɛ ala ya ala ko tɛ o ne ye mɛlɛkɛ de awɔ a ni ne mɛlɛkɛ baasi tɛ n bɛ taa ka na a banna sa ko ne k'an sigi so kɔnɔ yan nɔ i kɛlen don ka garde corps min ta o de b'a sigi so kɔnɔ yan sinon ne tɛ ne ma furu ka na so kɔnɔ marala kama dɛ o cɛ de ye ko ne bɛ n sigi so kɔnɔ yan nɔ ko parce que ko e bɛna bɔ
I da fina ma kuro du I bɛ na I bɛ n'a sɔrɔ da la wa ne kana salati k'i la sugu bɛɛ ja ne yɛrɛ b'a dɔn Chérif, et bébé. Mon là. Et bébé amena ke. Muni bilani tika foni yana de. Hein? Non, faut être Sérieux. Wal mani ke lonu ko kuro de kila foni wala ni tika sona foni yana de. non tiɲɛ yɛrɛ la depuis I furula ne ma don min na ka na se bi la I ma deli ka basi foyi kɛ n na ko min bɛ n tɔɔrɔ furu ɲɔgɔnya la Min muna bébé tika son yi ka kuma foni yana. Ni ya le shuro I dalen do I bɛ ka miiri fi bɛ ka ɲina ne kɔ tuguni tilege na tuguni ko kelen mun bɛ yen a fɔ n ɲɛna dɔrɔn. Aïcha I b'a dɔn ne ka miirina ko ka ca kojugu Y'o dɔn. I b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ anw fa ma den foyi sɔrɔ ni anw fila tɛ Awɔ. ne ni n kɔrɔkɛ Burama ne bɛ ka siran fɛn min ɲɛ n bɛ ka miiri fɛn min na n'a bɛ ka n siran bi o ye ni ne ɲɛ tɛ yen don min na ne ka nafolo in sɔrɔ min bɛ ne la yɔrɔ o sɔrɔ kelen tɛ Burama la ne ka nafolo in nana kɛ sababu ye ka e ni ne badenkɛ bila ɲɔgɔn na n'o ye ne kɔrɔkɛ ye I ya nin kuma in bɛ ka ne siran dɛ. Don de y'a f'i ye k'e bɛna na sa walima mun kuma de fɔlen do ye n'i bɛ k'o dogo ne la de. I ka nin kuma in bɛ ka ne siran dɛ. Han? Walima mun de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la I k'a fɔ ne ɲɛna. ne ye silamɛ de ye wa n ye silamɛ ɲuman de ye silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka limaniya O ye tiɲɛ ye kɛ mais I ka nin kuma in ni bɔ bɛ cogo min ni saya bɛ ten tɔ Burama de kan ka nin fɔ mais e man ka nin fɔ abada limaniya ye tiɲɛ ye koyi nin kuma dɔw bɛ yen olu fɔli bɛ mɔgɔ jatigɛ dɛ I bɛ ka mun de dogo ne la walima dɔ de y'a f'i ɲɛna k'i bɛna sa ayi mɔgɔ si m'a fɔ n ɲɛna ko n bɛna sa Aïcha ne ye silamɛ de ye silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka limaniya ni saya ye don dɔ la o diɲɛ kɛ ma ni na bɛ kɛ cogoya min na ni tagali bɛ kɛ ten tɔ e kɔrɔkɛ Burama de kan ka nin fɔ mais e yɛrɛ man ka nin fɔ e yɛrɛ denmisɛnnin fitinin de wa don baden de bɛ e kan ka min kɛ wa I kan ka ko caman de ɲɛnabɔ n'i nana nin fɔ ne ɲɛna tan I bɛ mɔgɔ lasiran dɛ mun bɛ yen n'i bɛ k'o dogo na ne ta ye ladilikan dɔrɔn de ye ka f'i ye a kɛra ɲɛ o a kɛra n kɔ ye o I k'i jija I ni ne kɔrɔkɛ ka bɛn fɔ la a kana se ɲɔgɔn ma nafoloko sira la o tuma fɛn jumɛn bɛ e bolo ni ne b'o sɔrɔ k'o fisaya I balimakɛ ma walima o bɛ kɛ du kɔnɔna in na yan n'i balimakɛ bɛ n'i bolo ɲɛ su la k'a b'o fɛ ko ne b'o diɲɛ o la e b'o fɔ ne ɲɛna o tuma ne furukun tɛ k'aw kalaya e hakili latigɛ o kan sa han. ayi non a to n k'a ɲɛ f'i ye parce que nafolo ye fɛn dɔ ye a b'i kunna wagati min na fɛn bɛ k'i ɲɛna ni min bɛ k'i kɔ o tɛ kelen ye o ye tiɲɛ ye ne hakili latigɛ o kan fɛn fɛn man di ye I bɛ t'o k'i la o tɛ tiɲɛ ye. d'accord I yɛrɛ dɛsɛlen don o dumuni bɛɛ don han nin ye k'i tɛ sugu ma ɲi dɛ I jɔ n yɛrɛ k'ale ka dumuni dilan a bɛ dugu jɛ I yɛrɛ ma dumuni kɛ. ok d'accord n'a jɔrɔ foyi tɛ ɲa Non.
ko ide e ni te juga kama sen iya te juga sa ko salamu alaikum so ba bismillah ko ba shi tina ba fu dia alhamdulillah aba kanta tu da ngene sana ko tu da tu ni dala iya ko ni mai ko la famia sa me ko inna yani gana doro ikma mule miti fi no me wele mita ni fi biye kle jole ma se ni fi biye kle jole ale kan sigi no mi lan todo mi ti lan todo e ma mun na ta boni ni mata boni ne rebina kumi fetene la te sina te ngolo la ngoro wallahi jo foi tala wallahi mbulo fla ben ko ngako di cha ko ju ne ya fale no mbulo fla ben ko ba su foi tala nya fale no kana jigina ko de cha ya fa ko cha kito activité ko cha et puis bon o de ato yima siga nye juna ne ce ko mana cha i balma fuleli ma ko mana cha ka ti ko fo o mana ko cha ni ma ko no no ona ge mashi ba so e ko mana cha ya ne ka ro cha juri ni mun na ro ma se ko mana cha e ga yi takalima ma ala ka me so abinya ngoro bi deliga ke ala kama ne ya fale wallahi ya fale lu ni nyoko na wala ten soro ala sama ali no ma be soro wuli gisi ngoro ya fama ni ali bana pu jeru ko bashitila bashi fuiti alhamdulillah mbram sulu bashi fuiti alhamdulillah ira no mero na bashi kenyera mama sanatane demsenu bashi fuiti la alhamdulillah bien bashi tina tabarakallah ni bashi tira mo na nyedaika abu jara ko nyere mbram sulu abu sokon na la no bashi tala jona awule ya kadi Aisha tia ay bena mo ay mala kam na feno de la kadia café lo de la kadia nyere na fa na ga flesh aba fa no sukuru kacha iya ko asukuru ti chayao asukuru ta ipi akai mo goma ere de kwa ya bashita akai mo goma ko bashi fuita ni kuti Aisha Taylor café ko inflene café kan goma kan kere ya wato circulation sanguine bi de possible kan na kuti su da so gun ba ko ni ba ko bashi tira anzo bashi fuiti ba bashi fuiti ushika ega café ya akobe chogodi okay iba ke flavor e kana ko suguru cha ko ta ya fon yero okay ko le tala d'accord on andara ya pas problème ko pani chifu ni muso do fene chifu e kafini jala ngene ba ko tebe jala chifu itiniri ikado ko fene ta koro na ko watu yesa e boro sisan muso flene fɛn minnu bɛ cɛw la tile ka bɔ k'u de kɛ ɲɛnɛmaya poyi waati sefo mɔgɔ kuntan kan tɛ e ni mɔgɔmuso tɛ sɔn na ni muso fɔlɔ bannen n hakili la a fitinin taara ka di ne ma ni ne kun ye n ta a diya ɲɛfɛ a tun bɛ kɛ cogo di a tun tɛ halaki waati tɛmɛna foyi kun ma n'o fɛnɛ u ka jan kɛrɛrɛ o de kun ka d'o ko la wa ko la i t'i sabali i k'a dɔn ko diɲɛ tɛ laban ka ɲɛ maanifin yɛrɛ yɛrɛ i muso a kurun a diɲɛ bila i k'a kurun i ka fini sɛbɛlamaw ɲini ka d'a ma a k'olu don maa bɛ maa wɛrɛ bɛ ayiwa kɔlɔn n'i ko ten n y'a mɛn i ka kuma fɔ
Muramuso, ne y'a café nale. Kura a sugu ma Ai ni gadi. Ai ni gadi yɛrɛ de. Kapsara. Ma ni yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ ma. Ai ni gadi. Cogo di? Kapsara ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ. Non. Non, an to di. Non. Cherifu. Cherifu. Ama ye mun kɛ kafe la ka d'a ma? K'an sigilen to kuma la k'i bugu a kɔnɔ. N dɔgɔ, a kɛra cogo di? Cherifu. Cherifu. Yaki sigi foyi tɛ yen. Foyi tɛ sigi. Ayi dɛ, fɛn bɛ yen dɛ. Fɛn bɛ yen. Min bɛ yen o ɲɛfɔ n ye. A kɛra cogo di? Non, kɔrɔ foyi tɛ yen dɛ. N buramuso. A kɛra cogo di? I yɛrɛ m'a ye sisan ne yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan. Samako kelen kafe la k'i tintin a kɔnɔ kan. Ne bɛ mun kɛ kafe in na? Cherifu. Kɔrɔ, a ye foyi tɛ yen nɔ. I b'a dɔn kuma dɔw la n yɛrɛ de bɛ to ka fɛn ten n yɛrɛ ma ten mais foyi tɛ yen quoi. C'est passager quoi, a bɛ tɛmɛ quoi. Baasi t'o la. Ne bɛ gɛrɛ sɔrɔ a fan fɛ. Sera. Awɔ. Kɔrɔ, i t'a to a ka te sigi. E ka to tan. Wula sera. Sagaw. Awɔ. T'o la. N'i y'a to denmisɛnninw bolo a ko ɲami. Nka n buramuso ni fɛn o fɛn bɔra la i bɛ bɔ a kalama sabu n ta bɛ min d'a ma. Kɔrɔ i hakili sigi sa foyi tɛ yen. Ayiwa baasi tɛ. Foyi tɛ yen fɛn tɛ yen. Nin ne ta. Ayi non i hakili sigi foyi tɛ yen nɔ. Ayiwa i ka kan ka foli fɔ sanatani denmisɛnninw ye. Bɛɛ b'a mɛn. Ayiwa n'ala sɔnna ma n yɛrɛ tile fila in na n bɛ s'i ma yen. N'a bɛ cogo cogo i ka bɔ a kalama. Awɔ n'ala sɔnna ma donc ala ka sini ma yen. Ayiwa. Oui. Tulo b'i kɔrɔ i ka kumakan na. Komi. Ko de ye fɛn dɔ kɛ kafe la ko k'a di e ma. Ne bɛ mun kɛ kafe la k'a di e ma? Kɔrɔba k'o to yen sa. E ye mun kɛ kafe la k'a di ne ma? Ninnu tɛ to yen dɛ, ninnu ma ɲi dɛ, ninnu tɛ kuma ye mun bɛ fɔ dɛ, a ma ɲi dɛ, siniŋan ma ɲi dɛ. Ninnu ye ko dɔ de, ni ko ye sɔrɔ sisan a bɛna fɔ ko ne de y'a kɛ fɛn na ko k'a di e ma. N'i yɛrɛ ye kuma ye ni mɔgɔ b'a fɔ, ne tɛ ninnu kumaw la dɛ. N t'o la dɛ. I y'a faamu wa? Ne kɔrɔ de don. I tɛna se k'i sigi k'i manamanakan dɔw fɔ ne y'a kama dɛ. N'i m'a fɔ ko manamanakan. Non, j'accepte pas ça. Je vais pas accepter ça. Ok, comment on m'a dit? Bonya ka ɲi ko bɛɛ la quoi. I y'a faamu wa? Ça veut dire quoi ça? Fɛn min de tɔrɔ ne t'o kɛ. I y'a faamu. A yɛrɛ musow ka ko ka ca kojugu. Ni n'a ye manamanakan fɔ n kɔrɔkɛ ɲɛna n yɛrɛ sigilen ɲɛna où est le respect dans ça? N bonya dɔɔnin quoi. Foyi tɛ yen nɔ nin waati laban in kɔnɔna na n sɛgɛnna kojugu n ye baara kɛ trop ko ka ca e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ sunɔgɔ su fɛ fatigi dɔrɔn de don sinon foyi tɛ yen. I repose kɛ o ma fisa n'o tɛ nin ma nɔgɔn dɛ i bɛ nin min kɛ nin ye n bɛna mɔgɔ lasiran nin. Non ka siran a bɛ siran nin ye kana siran fɛn ye sa foyi tɛ ne de b'a f'i ye ko fɛn tɛ o ma i dalen tɛ n'a ma. N dalen don i la nka nin dun i yɛrɛ sukira ne kan dɔɔnin dɛ n jatigi. Non foyi tɛ yen i y'a mɛn fatigi dɔrɔn de don. N'i sera ka sunna sunɔgɔ ka ɲɛ dɔrɔn sini bɛ wuli ni forme ba ye. N'o dun i tɛ don joona i k'i da ni su kɔrɔ dɔ b'i da. N y'a mɛn problème t'a la mais cini dɔ bɛ n bolo n kan ka tila ka t'o réglé donc. I yɛrɛ ko fatigi b'e la e bɛ ka ci wɛrɛ fɔ tuguni. Ayi mais n'i ma taa n ka ciw la jɔn b'a ɲɛnabɔ. Tɛ appel kɛ k'o dɔw gérer. Ko après ci dɔw bɛ appel tɛ se k'o ɲɛnabɔ dɛ f'i yɛrɛ ɲɛ ka k'i ye. Yɔrɔ ko an ka ko filɛ nin ye n'i yɛrɛ ɲɛ tɛ yen n'i appel kɛ cogoya dɔ la o t'i ka ko ta ba la. F'i yɛrɛ ɲɛ ka k'i ye. Ne bɛ min f'i ye hakili to i yɛrɛ la dɛ i ka nin bɛ ka ne siran yɛrɛ. N ko foyi tɛ yen sa. Cɛ n ko fɛn tɛ yen e bɛ mun kɔ. Ok komi ko ten to ko fosi t'a la n y'a mɛn n bɛna taa ni burankɛ ka kafe in tɔ ye. Muso yɛrɛ ka ko ka ca kojugu fɛn tɛ yen fɛn tɛ yen fɛn tɛ yen i bɛ hali sa i dala kuma mun b'a la n dala.
Anke. Cebra. Bra. Akhirnya kau ni Allah akhirnya kau mantul ya. Kamu malik lu magnifique. Bra. Kamu lihat macam mana lagi? Atene. La kura ba wuli ko moyi ne la banane boya. E ta sila sokoro ya. Ha? Ila ka ko so fale soni la tefe. Ha? Ala kina. Ta kira. Musaku. Santa. Santa dia. Ebi pere ne togo ele ne togo da. Ibe pere to e muna. Abo d'accord. Il faut qu'on ait tellement bana. Hein? Na fiya ni gitene na bide ikulo bena. Ima go be mino. Que na fiya ta de fana sa. Na le boyer de ça. Oh, zolam ça. Ana si mo sangura de. Kana kinga fiere. Ya de bi yere ke mo nyene ba fi be mo wali fe teda. Mo to ko chena. Na to tele. Ne gi to teso ni ko ne. Ala ndoro ne ka burama kere dungudo. Ni ko na fiya ni gete ne na kun fo. Iye burama kere fo ite cinema. Non, c'est bon. Ah non, mais là nya ha. Ne ka burama contribution kuma be ile kama ya fe. Ka fo wai ba sabali. Ngum so ni kele miamulo sibo sankura. Ha? Ile ni ala angamba umso bela sukona kambla ile ko sukona. Ha? Ko do dabla sa. Iga kuma bidigine na kuma be woni ni kulo bena. Ikulo bena. Ja. Okoro to ifio. Ile abo. Ahan beto. Ena nene do burani na. Hein? Ina nene do burani ni na. Ah, au fait ici ma. C'est affaire de moi avec toi. Au fait ici ma. Oh Willy. Ah. Parce que net na nyaba. Encore anka pam sube kuna ka wafu jabali. Oh, fo nyono ko fa jabali ka waile ta. Ki suka tika ba musuto tia vya kariya. Ile jo ko ni na fiya da ne ka bina bota. Ha? Ni yenyi ni hagla ni tega ko gedaro tenda. Oh, ayamba musubela re kata fo jabale katita. Ayaba musubela. Eni alate even fo kan done kulu fe ka ayaba musubela. Ah, o kon to ifio. Atale no neta kaneke falin kurudi kana ne blaso kono kaneke comme si gardien. En na fiki tegora ele tem so yini gadi burama kenema. Jo. Ete gi yere ke so kono ba fo ko ko serlia. Ile. Egla de tega ko kalama. Kasoro ebe muso nyini kadi burama abe fa fene ne ba be kalama. Ah, o kon to ni la dina fanga boka ko muso ni kadi burama fio. O manyi o kuta ne to ke fio. Voilà. Ni to ke fio. Ah, eyo abura yere mi fa. E fa nyo yo. Ni bega burani ni re fiena mena ngoni na kunye burai me burai ro fi beta burano fi igani to ala kama ni kungolo ka lafia parce que ne ni bura bora nyogona sa ay ke muso kanu ko sa ye kuma famia mbo dusu kuntoro la ni fene na kan ita faraga ibe fa non mbra te se ga be supporter ya ma ah non mbra nya iba do kon na so ro chente ete se fo so ro cherfu la bu ndoke la so ko todo o mi ba jaw kun fe ka war mu ta o di awma ate se ko war mu do ka dimba la de ere be suru bauta ko lu di burama abeta janu akada wi chugumna o te ta se fi bon beni milate be bien flani la flaniade voilà imila do te fiu oni o twende de kele fiu voilà ngone me fere do kuma mi da kele akuma de fiu kele akuma ere di ta fiu et puis nandam ni kani fate jusa yo sagleka ni ki mango brade me ilola e wala suguru bata e wala keta o kile kuma de majigina muso be kile ala ko ti mamodo ala kila ala hinana o muso fana ko kile ambassadeur wa ambassadeur lu ke kile ko ju kila ala kila mi se dala ka boda fatura ayi kila na yidira ki woto fa jumen fe awo ale mana kile parce que kile ayira ambassadeur na ka bo fe atoranga fakanti abe bokata suguru bale takena na bi ne fe munaboke compra tocchi che è nato là sa di na fone na ko ne ka salati be blog no be dala bi ko ni ko bi fa ba di dawolo jago ina ko yudum ni kede
ni ala cɛ ne ka dɔrɔmɛ dumuni tɛ bila o kɔnɔ bi ne de bɛ ka maɲumatɔ ko kɛ k'an yɛrɛ balo k'an balo ka tila ka aw fɛnɛ balo a dun bɛ ka wari sɔrɔ min ka jugu n'a danya bila o de ka jugu mɛ a danya tɛ aw si la n'a ye wari sɔrɔ hakili bɛ jigin ne la. ijo Sibo Sankura ijo fiyewu ana mana mun kelen de ye tɛ fiyewu to yen fiyewu sabali an jo foyi t'a la i yɛrɛ Burama tɛ mun ɲɛnama de ye fiyewu a jo foyi de t'a la dumuni kama a jo foyi de t'a la dumuni kama hakɛ to salati tɛ dun bɛ wala ne de y'a f'i ye a ka haramu ne ka dɔrɔmɛ kelen tɛ non n bɛna ɲɛ fiyewu awɔ a bɛna to i bolo kelen ta wallahi n'i bolo magala salati na i hakili tɛ fɛn fɛn na o bɛɛ bɛ bɔ a la e de y'a ta wari di ne ma ne y'o jagokun ɲini ten dɔrɔgɔ de la a ka ɲi i jɔ a la fiyewu mɔgɔ fu bilalen ninnu a bɛ mɔgɔw tɔɲɔ walayi wala ne taara an ka mɔgɔ ye ne di Burama kunna ne bɛ Burama kunna ala ka ma sigi de la walayi